Assalamu alaikum. An balimamanan fɔlɔw silamɛ bɛɛ lajɛlen b'aw fo aw ni sɔgɔma. Yani an bɛ don ni latifu ni kuma na n b'a ɲini aw fɛ a ka abonné an ka chaîne kan. N'a y'a sɔrɔ an bɛ baara min kɛra n'a ka d'aw ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la n b'aw dali aw ka abonné an ka chaîne kan ani aw kana ɲina ka notification liker pour ne pas que aw bɛ an ka video dɔw bɛ ta k'aw dan. An b'a ɲini aw fɛ a ka video nin tilan walasa silamɛ minnu bɛ yen n'o nin bɛ se k'u mako dilan u ka se k'a sɔrɔ ka se k'u mako dilan n'a ye n'o ye ni ala tɔgɔ in ye. O tɛmɛnen kɔfɛ nin ye ala tɔgɔ jumɛn nin ye latifu le ye n b'a mɛn karamɔgɔ caman b'a fɔ ko latifu ka suma n balimacɛ tiɲɛ na n b'a miiri ko i ma se k'a faamuya le ka ɲɛ n'o tɛ n'i ye latifu faamuya ala tɔgɔw ra fɛn min ka kɛnɛ n'a ka teli o ye latifu le ye. Nin yɔrɔ in na a bɛ baara cogo jumɛn i bɛna y'a latifu nin yɛrɛ de sɛbɛn siɲɛ 3733 i bɛ kolojan sɛbɛn siɲɛ 1111 n'i y'o sɛbɛn ka ban tuma min na i bɛ ka waati min sɛbɛn siɲɛ kelen k'i ka laɲini sɛbɛn a kɔnɔ k'a fara a kan n'i tilara o la i bɛ ka waati min sɛbɛn nɛgɛ walaka kan ani b'a sɛbɛn sɛbɛnden kan ka gulon bonda ra i bɛ nɛgɛ walaka bila tasuma na mais a bɛ sɛbɛn zira walaka le kan nɛgɛ wulema i bɛ sɔrɔ ka nafila kɛ jɔko fila i bɛ seli komi i diya cogo min na n'i tilara i bɛ wurudili daminɛ y'a latifu a bɛ baara jumalon sufɛ nasi bɛ bɔ alamisa lonya fɛ i bɛna y'a latifu yɛrɛ de wuridi am ka wi 106 ani 600 ani 40 ani 1 n'i tilara latifu wuridi la i bɛ kolojan wuridi siɲɛ 1715 ani 15 i b'a kɛ ten fo ka taa tile 7 dafa tuma caman i mako bɛ dilan ka kɔn tile 7 ɲɛ mais i bɛ jija i bɛ tile 7 in dafa n'i tilara tuma min na i bɛ tamaroden 129 ɲini ka fara sisanmuso bɛɛman kan i b'a saraka a ka ca ala fɛ i mako kɔni bɛ dilan tuma caman ka tɛmɛ tile 7 ka kɔn tile 7 ɲɛ siɲɛ wɛrɛ n'i b'a fɛ i b'a baara tuguni mais ni kalo donna dibira i kana s'a ma inshallah n y'a d'aw ma ala min kosɔn ni maa o maa y'a baara la k'a jaabi salamu alaikum